الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلوات الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم أيها الإخوة. وعليكم السلام. بالمو نولا دوم بينا لك خيرك أنا ويالك أنا وسؤالك أنا وسا لك اللبن وجمان دا نوم سلامي لك الدم سلامي لك كرتا سلامي لك وسا الدم بوا لما نو كرتا لك نو وسا لك لا حرمك وسا اللهم صل على محمد وسلم كما تري شمانتي بي an b'a fɛ ka kuma adamaden ala cɛ adamaden ala cɛ al adabu ma Allah ma i b'i ka lahala o lahala la i ni ala kan ka kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na parce que n'o tɛ silamɛ kɛ ka silamɛya tɛ mumini ye inshallah o tiɲɛ i kana ɲinɛ ala kɔ tarfata ayini ɲɛ tugu ni ɲɛ yɛrɛ furancɛ i kana ɲinɛ ala kɔ sanga ni wakati bɛ ala ka k'i ɲɛkɔrɔ ni fɛn min fɔra i kɔrɔ miiri ka da ala fɔlɔ de kan sani i ka jaabi don o ko la ni ye ala ye o ko sina jaabi i b'o di wa a jaabi bɛ nɔgɔya i ma fɛnɛ diɲɛ fɛn o fɛn n'a ko o ko nana ni koba don n'u nana f'i ye ala bonya n'a ye fɔlɔ n'o kɛra o nana min f'i ye i b'a ye fɛn ni ciinin don o tuma fɛn o fɛn n'i b'a kɛ i bɛ selila o i ɲɛ ka kɛ ala la i tɛ selila o i ɲɛ ka kɛ ala la bato o bato n'i b'a kɛ i ɲɛ ka kɛ ala la o de kosɔn silamɛya laban Seydina Jibril nana kana ala kira ɲininka fɛn minnu na a y'a ɲininka fɛn laban min na n'o de kɛra ka silamɛya samasen 5 dafa yɔrɔ silamɛya samasen 5 ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah a filanan iqamu salat a sabanan ita'u zakat a naaninan sawmu ramadan a duurunan hajju baitillahi alharam ni fɔra a tilara ka n'a ɲininka sa ko mal ihsan ihsan kɔrɔ ye jumɛn ye ni nin bɛɛ kɛra mun b'a ɲɛ i bolo sa nin bɛɛ n'i bɛ seli mun bɛ seli ɲɛ i bolo n'i bɛ sun mun b'a ɲɛ i bolo n'i bɛ jaga bɔ mun b'a ɲɛ i bolo n'i bɛ hiji kɛ mun b'a ɲɛ i bolo parce que nin yɔrɔnin fo nin de ka faamuya o de kosɔn u y'ale bila fɛn bɛɛ ɲɛ ashhadu an la ilaha illallah وحده لا شريك له أشهد أن محمد عبده ورسوله كما رسول الله بقول لا إله إلا الله نيوف دربان وتما إني على بكنيون فتشودي أنا ولا عندي نيجي نقول بس تكون إحسان يجمع سن على كذا كلام أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك bon fɛn bɛɛ bɛ nin kɔnɔ i ka ala bato komi i ɲɛ bɛ ala la i ɲɛ b'a la i bɛ k'a bato yɔrɔ la salaya t'o la e ka maa ba sigilen bɛ i bɛ ka baara kɛ i karamɔgɔ sigilen bɛ walima i fa sigilen bɛ walima i ba y'i bila baara dɔ la ba yɛrɛ ɲɛ bɛ kɛnɛ kan i b'o kɛ ko ci o ci ɲini na ba nin ka nisɔndiya i kɔrɔ bon n'i bɛ ala bato i k'a kɛ komi ala sigilen ɲɛ b'i la e ɲɛ b'a la a ɲɛ b'i la a y'u fila fara ɲɔgɔn kan e ɲɛ b'a la a ɲɛ b'i la bon n'i ma se k'o kɛ i k'a dɔn ala kɔni ɲɛ b'i la ne e ɲɛ t'a la ala ɲɛ b'i la bon mumini ka muminiya tɛ dafa fo i ka ala de ye fɛn o fɛn n'a bɛ na o de ye maa ye kiraw ka lahalaw la nabila musa n'a ka mɔgɔw ala ya yamaru di musa ma olu bɛ baara kɛ ni ala ka yamarukan ye yamarukan min u ɲɛ bɛ ala la a kɛtuma i yamarula i ka nin kɛ i bɛ k'a k'i dalen b'a la ko ala ɲɛ b'i la misali la i bɛna taa hiji la i y'i sara somɔgɔw la kabini i sara min k'a dɔn ala ɲɛ b'i la i taara se aviation na ala ɲɛ b'i la i bɛ ka gɛlɛya o gɛlɛya ta ala ɲɛ b'i la i bɛna don avion kɔnɔ ala ɲɛ b'i la fo ka t'i jigin jida ala ɲɛ b'i la polisiw ni douaniers bɛ n'i ka kow sɛgɛsɛgɛli min kɛ ala ɲɛ b'i la nin f'i k'o danga n'i y'o sɔrɔ dɔrɔn i ka hiji ɲɛna. est-ce que ni nin bɛ mɔgɔ kɔnɔ i bɛ kota kɛ wa. la i m'a ye kira ko sallallahu alaihi wa sallam a ko la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min a ko jɛnɛya kɛra tɛ jɛnɛya kɛ waati min n'a bɛ jɛnɛya kɛ k'a sɔrɔ mumin don mumin don cogo di n'a dɔn ko ala ɲɛ b'a la t'a kɛ o a fɔra i ye cɛ dɔ waribatigi don a ye muso dɔ n'a sɛgɛrɛ kɔngɔ y'a sɔrɔ muso in sɔrɔ a nana ko cɛ ka hinɛ a la cɛ ko ne kɔni bɛ se ka hinɛ la fɛn min na n'i b'i yɛrɛ d'u ma n ka kafi fɛ ka ala bɛ taa muso ma sɔn a taara a seginna ka na cɛ ko
wari caman filɛ balo caman filɛ n'i yɛrɛ di yan b'o d'i ma muso ma sɔn taara kungo ganna a nana ja ala bɛna cɛ kanan sira b'o de la a nana min a ko n ye min fɔ n sɔnna cɛ wulila a ye so labɛn fan bɛɛ tugu ko muso k'i labɛn ko wo dɔ bɛ yen k'o ma tugu dɛ a ko wo dɔ bɛ yen o ma tugu dɛ finɛtiri dɔ bɛ yen o ma tugu a ko ye finɛtiri ye a ko ala ɲɛ b'an na finɛtiri min fɛ k'o de ma tugu o yɔrɔ nin fɔ yɔrɔ limaniya ye cɛ minɛ hɔrɔnin kelen bɛɛ lajɛlen sira nana a la adamaden bɛ kana maaw la maa dɔ de bɛ dɔ kumaw fɔcogo ba lahalaw tuma ni a y'a sɔrɔ ni dungo selen bɛ cɛ la wagati a y'a sɔrɔ ala ɲɛsiranya fɛnɛ se muso la nin wagati muso ka ala ɲɛsiranya cɛ ka gɛn ka bɔ yen ni sɛtani ni ala ye ɲɔgɔn sɔrɔ dɔrɔn ala bɛ sɛtani gɛn ka bɔ yen cɛ la jɛnɛya ko ma kun fiyewu fɛn fɛn kan ka di muso ma a y'a kama cɛ yɛrɛ yɛlɛmana misiri la sani ka taa sa min de y'i ka ala ye an ta'budu Allah ka'annaka tara fa in lam takun tara fa innahu ala kira ye den fan fila bɛɛ fɔ i y'a faamu fa min bɛ ɲɛsinnen bɛ ala ma a y'o fɔ ali min ɲɛsinnen e yɛrɛ ma ka taa ala ma min bɛ ala fan fɛ ka na n'o ma se k'i waju min bɛ bɔ i yɛrɛ la ka taa ala la n'o ye ni waju ne ko ɲɛ nin kɛ ala ɲɛ bɛ na dɛ ala ɲɛ bɛ na e ka ala yeli o yɔrɔ la o bɛ komi fan fila bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i la i ka ala bato komi a ɲɛ b'i la ne bɛ la musa ka mɔgɔw k'a ma ko i ko an faraw na k'an bolila an bɛ de kɔ an bɛ ko an bɛ ala de kɔ n b'o de f'i ye aw denmisɛn minnu bɛ ala ɲini na minnu bɛ ala la n'i b'i karamɔgɔ nɔfɛ dɛ i b'a de nɔfɛ i k'o de dɔn f'i nana karamɔgɔ in fɛ yen ala de kosɔn o tuma i k'a dɔn ala ɲɛ b'i la karamɔgɔ caman bɛ yen a bɛ kalan sɔrɔ ka fayida sɔrɔ a ka kalanden sababu la ala bɛ fatuw kɛ karamɔgɔ dɔw ye kalanden de sababu la o la ninnu nana u ko musa an b'i kɔ ayiwa ko e dun an bolila fara ɲɔgɔn ye u ko n'an de filɛ nin ye ala dɔn n bɛna nin min f'i ye o ni an bɛ min f'i ye du kɛra sisan i ka nasɔngɔ ye dɔrɔmɛ 100 de ye 9 de siri kun e bɛ ka tema kɔnɔ i bɛna dafa 100 la i somɔgɔw ma ala ye maa dɔ ci ma ka na o nana ko karisa karamɔgɔkɛ ne kɔni nana kɛra ne ma an sira kuma la sɔrɔ foyi tɛ ne kun i k'a lajɛ ka n'a fɔ i bɛ dɔ bɔ tuya 90 in na dɛ 90 in fara ɲɔgɔn kan i k'o d'a ma i ka ala ɲɛ t'i la wa ni ala ɲɛ b'i la o yɔrɔnin ye ala ɲɛ b'i la وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه فمنوي أقول وما تفعل من خير يعلمه الله ثم في النهاية كهر الله بعدهم إيش أنا بيكون عندنا ده كدامة على بكي لاجة يجامع إبعاد دامة تون دسكون فيني على بنيوم ما بقول مثلا parce que ngui ka la hala be keke ala ko duskun ni ala be ñomo fe ni duskun ala be ñomo ya daro mi koro al de ka teli wa huwa sari'ul hisab aqrab min habl al watin adama de ala suri la katma sona tajruka ya suri da ni son yi tajrub la isa ni juru pro ka bo sona isa boy mana yo fla o ka suri jongna jomi ala suri ela katmoka allah ni en diaro mi koro be do ci koro re be yere milite mina salamu alaikum karisa bi yan wa bi bon n bɔra n tɛmɛ to sisan n tɛmɛna karisa fɛ yen dalasi 2000 di kɔnɔ ko k'a d'i ma o yɔrɔ la i bɛ ala ka masaya dɔn masa n'ala ye manja i t'a dɔn ayi i b'a fɔ ko nin ye musa dafa de ye musa dafa ye jumɛn ko bɛnsɛnma tɛ dɔrɔmɛ tɛ du i kun n'ala t'a kalama o tuma o de ka taa ɲini ka fara ka dafa 100 la e bɛ 90 de 90 falila jeli la sisan ba fila i ka nasɔngɔ tile jeli y'o ye o bɛ tile 20 o ye tuwanta ye alhamdulilah ala y'o de fɔ ani ka dɔw lase ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu nasa maa min b'a dɔn fa huwa yukhlifuhu minnu ɲɛ bɛ ala la u nɔfɛ olu la dɔn olu de b'a dɔn ko wa huwa khairu raziqin dɔw hakili la k'u ka cɛya de don cɛ in solila ka bɔ ka taa n ye n kun sigi karisa kun i ka cɛya tɛ
n'a sɔrɔ i ka cɛya kun don bana min b'i bali ka bɔ n'o n'i sera k'o ɲɔni ka bɔ ka taa an b'a dɔn i ka cɛya don i mana i bɔra ala de fɔna sirayɛli ma ala ka nɛɛma kɔni nɛɛma bɛɛ lajɛlen kun don ala kɛra de fɛnɛ la sallallahu alaihi wasallam ni ala kɛra de bɛ ala dɔn i ka ala dɔn a juru kunta n'i y'a sama ka taa a bɛ taa gun muhamadu rasulullahi la sallallahu alaihi wasallam fɛn o fɛn n'a bɛ n'i ma nɛɛma na a bɛ taa gun ala kɛra de la o fana dɔɔnin y'a dama sɔɔni fɛn de ye ala bolo min ka bon o la k'a dɔn i bɛ hɛrɛ min sɔrɔ ala b'a di ala ɲɛ b'i la a b'i kalama bon danganiya bɛ yɔrɔ ko ne ye n ka bi tilayɔrɔ fana malo min bɛ n bolo ni n y'a di ala ma k'a bɛna dɔ di yan o danganiya bɛ yɔrɔ a n'a danganiya tɛ min yɔrɔ aw ka baara ye kelen ye wa parce que e ka dɔn n'ale ta tɛ kelen ye nka sa a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ misiri kɔnɔ a bɛ misiri n'a yɛrɛ kumana yɔrɔ la kuma bɛ minɛ ka tɛmɛ i ta la ala yɔrɔ e min b'a dɔn ko ala b'i kɛrɛfɛ a b'i kalama e ka surun ala la ka tɛmɛ nin kan o la fo adamaden k'a dɔn nin cogo don nabila musa ka mɔgɔw kan ko firawuna kunna na a ye mun fɔ ale ɲɛ b'a la firawuna ka jama sera a ɲɛ b'a la o sera baji ma bɔn ko ba fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛlɛ filɛ n'o y'i sɔrɔ o b'aw bɛɛ faga ka ban n'a y'a kɛ baji kan o b'a bɛɛ faga ka ban fɛn jumɛn bɛ yen min ka bon ka tɛmɛ o bɛɛ kan ayiwa o de dɔnniya bɛ ala ka nugu ɲɔgɔn o ye alahu taala ye nabila musa y'a don ko ala bɛ yen ale de bɛ se ka nin fɛn fila bɛ bali ninnu tɛ se ka s'an ma nin min dalen filɛ a bɛ se ka bɔ an ɲɛ a dabali tɛ ne bolo a dabali t'aw bolo a sen n'a a dabali bɛ a tigi bolo a y'i kuma ko kalila a ko lam yudrikuna lam yudrikuna walan yudrikuna u ma ko an na wa u tɛ ko an na a nani lan ye litahqiqi danganiya kosɔn limaniya ya sahara limaniya ya sahara ma fɛ n'a bɛna o de kosɔn ala jɔn ne ko sini bɛ nin k'i la o b'i da yɛlɛ de o ba ko nin kari nin bɛ ko dɔn sini y'ale ta ye wa su ko nin dugusɛjɛ sa min bɛ ko caman kɛ u bɛ maa kɛnɛma kɛ fatɔ ye sisan ka banabagatɔ la kɛnɛya sisan ka tigɛlankolon kɛ nafolotigi ye ka nafolotigi kɛ fantan ye maa min tɛ kurun ka taa ju la a b'o ta i kɔrɔ k'o kɛ masakɛ y'i kɔrɔ yɔrɔnin kelen su ko ni dugusɛjɛ tɛ e k'a fɔ mɔgɔ ma ko sini ne bɛ nin kɛ la e yɛrɛ bɛ bɔ su in na la ka se sini ma e bɛ cogo dɔw la fɔlɔ ala jɔnw b'a dɔn k'a bɛ ala de bolo o tuma n'i ka limaserew ma nabila musa k'u ma ko kala a k'u ma ko an na lan y'u kun na o tɛ ko an na fɛnɛ inna ma'i rabbi a ko ne ni ma bɛ n nɔfɛ nin de ka dɔ silamɛkɛ fɛ k'a fɔ i ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ a ko sayahdini wajibi da bɛna ka na a nana ni senu ye a y'o fɔ ka d'a mun kan ne ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ e ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ bɔlɔnkɔnɔmɔgɔ n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ i mana ye a bɛ kana k'e ta k'i bɔ i bɛ bɔ ko de la i donko i b'o dɔn i b'i bɔ ko dɔn i b'a bɛɛ kɛ ni ale alahu taala ye n'i ka kan ka to ko min na ale b'o dɔn ale b'i b'o la a t'a dɔn a ye kelen dɔw bɛ a natɔ i bɛ boli a ɲɛ o da ko cɛ a ma tɛmɛ o la yan bawo k'a tɛmɛna a taara nin sira fɛ u bɛ taa sira kun da ɲɛ ka t'i poro k'i fara ɲɔgɔn kan inna ma'i rabbi o dɔnniya t'i la o limaniya t'i la o de kosɔn sa an b'a fɛ silamɛ k'e k'a dɔn k'a fɔ inna ma'i rabbi a bɛ sɔrɔ ni fɛn minnu ye baaraw don jogow don i b'o jogow de kɛ n'i y'o jogo kɛ i ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ su a bɛ ɲɔgɔn fɛ tile i sunɔgɔbaatɔ i ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ y'a ala jɔn dɔ a bɔra kama a nasi dangan na ala ye kabako dɔ yira a la jɔn min bɛ ka taama ka na jɔn min na se jida la yɔrɔ min kɔrɔ yɔrɔ ni jɔn min walima ngɔsɔn n'a y'i kɛ ji kan sisan a bɛ sa i y'a faamuya jɔn min sera da la yɔrɔ ji da la yɔrɔ min ntori yongo i kɔrɔ taamana k'i sigi ntori kɔrɔ a lamɛn kosɛbɛ dɛ ntori ye ba tigɛ a ye kɔ tigɛ a ye a sera kɔ da la i jɔ
jɔngɔ min jiginna cɛ ye nin ye min kɛ a ko nin ye koba ye e don ne ka nin wuli ka nin nɔ bɔ a fana ye bi ji kan ka taama ntori ye nin bila yɔrɔ min n bɛ ka taama ka taa n bɛ ka taama ka taa n bɛ ka taama ka tuuba bɛ yen ani ɲɛsi tu ma ale fana y'i bila a kɔrɔ tuuba a bɛna se tu ma tuma min a y'i to k'a ye ala ka jɔn dɔ dalen bɛ tu kɔrɔ a bɛ ka sunɔgɔ a bɛ ka sunɔgɔ bama bama dɔ bɛ ka kamalennin dalen bɛɛ la a bɛna minɛ bama bama bɛ ɲininka se kamalennin ma tuma min jɔn min y'i pan kɔrɔ k'i kɛ bama kan k'i kun gɛ a kunkolo la i ku gɛ a kunkolo la a ye bama sogin yɔrɔ min n'a ka baga ye bama y'i wolo k'i wolo yɔrɔ k'i da ka sa bama salen jɔn min segin n'a kɔ kamalennin dalen bɛ sunɔgɔ la kuma lamɛn dɛ ntulo b'a la jɔn min segin n'a kɔ kana a na se danga na ko kura ntori kelen min y'a tigɛ o y'a ta ka ba tigɛ n'a ye ka taa bila ale seginna sa ka na a ko nankan sigi nin ko tɔ ye min ye n k'o lamɛn kamalen dalen bɛ sunɔgɔ la kamalen nana kɔnɔ a ko n'a ye to ka bama dalen bama su dalen a bɛ kabakoya ale ko nin kabakoya b'i la wa a ko min kabakoya ka bon ni nin ye ne m'a dɔn i bɛ fɛn min b'i ni ala cɛ n'ala y'i kisi n t'o kɔni dɔn min kabakoya ka bon jɔnko min de ye bama in faga jɔnko min y'a faga i n'a tɛ gun kelen kan jɔn min na danga na ntori de y'o tigɛ a kɔrɔ o ba tigɛ ka na ka n'e dalen sɔrɔ i dalen bɛ bama in bɛ k'i bɛlɛn jɔn min i pan k'i kɛ bama kan ka bama sogin n'a ku ye ka bama faga a ko o min kɛra i k'a dɔn n'a y'a sɔrɔ i bɛ ala kuta de la ala bɛ bolo la i ɲɛsin ala ma ala k'i nin kɛ maa ye gansan a ko walahi ne bɛ ala fɛ kosɛbɛ n ka sa n ka baaraw min n bɛ baarajugu o baarajugu kɛ miiri dalen bɛ ala kan nin min filɛ ni n wasara n ye tuubi ye ni n wasara n ye parce que n kisira ni nin kun ye n minɛ o kun ye n kununnen ye ni n kun kununna diɲɛ ko tɛ bilen o ye lahara ko de fɔ a ye masa min ye ne kɛnɛ ne kisi n'a ka danfɛn dɔw ye ne n'o masa bato sutukɛ diɲɛ ko o ko bɛ yen jɔn ni ala ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ala jɔn ni i ɲɛsin a ma wagati jan tɛ koyi anw ka wagatiw ye wagatiw de ye anw ka wagati o ye wagati surunin ye anw ye ko dɔn wagati min ka bɔ 30 la ka na sisan na 1930 ka bɔ o la ka na 30 ni 40 kɔnɔ an ye kow dɔn o la ka bɔ o la ka na se sisan ma an ye dɔ ye hali ni denmisɛn minnu ba kuma furu wagati i y'a faamuya an fana ye dɔ faamuya ala jɔn dɔ tun bɛ yan bamakɔ kɔnɔ yan bamakɔ kɔnɔ ala jɔn in a nɔfɛmɔgɔ dɔ bɛ yen a nɔfɛmɔgɔ o fana ye ala jɔn ye n b'a nɔfɛmɔgɔ min f'i ye ale de kun kelen bɛ ka juru siri a ka so yiri la sufɛ n'a bɛ wurudi kɛ a bɛ juru don a kan na n'a sunɔgɔra juru b'a sama a ɲɛ bɛ yɛlɛ pour que a kana sunɔgɔ ala tɛ sɔrɔ gansan sa bamakɔ yan ni sunɔgɔ nana la a mana jingɔ n'a kɛlɛ juru b'a sama a bɛ ɲɛ yɛlɛ a bɛ ala tɔgɔ ta dɔw de nana bɛnbɛn siri ka nkalondaw la k'u bi u bɛna taa n'a ye kube la n'a sera kube la k'u b'a don kaso la bi ale solila poyi ka kɔn ka n'a fɔ ala jɔn ye ayiwa n karamɔgɔ ko dɔ bɛ ne nɔfɛ dɛ a ko bɛ n kun kan bi dun ko don a tigiw natɔ bɛɛ n'u nana fɛn min bɛ ka f'u bolo nkalon t'a la dɛ n'a dun sera kɛnɛ kan dɔrɔn n bɛ don kaso la ala kɛra ko ko unsur akhaka zaliman aw madluman i balima dɛmɛ n'a bɛ ka maa tɔɲɔ a dɛmɛ ni maa kelen bɛ k'a tɔɲɔ sababu ya nin n'a bɛ ka maa tɔɲɔ a ko i b'a ladi k'a bila kanan sira kan k'a bɔ tɔɲɔni sira kan ayiwa yɔrɔ bɛɛ ala jɔn ye seli dabɔrɔ ka don so kɔnɔ k'i sigi a bɛ kɔlɔsi ka dɔn ka taa dɔɔni
min nana ka ale bɛ minɛ bi o ni tulo de donna so kɔnɔ a ka ala ka jɔn bɔ ala ka jɔn a bila ten ko banna ala ka jɔn bɔ ala ka jɔn a bila ten ko banna o kɛra ka da mun kan ayiwa olu tun ye dɔ de minɛ u bɛ ba tigɛ n'a ye ka na babili kɔrɔ fɛ sitaduni in bɛ yen a mɛnna dɛ n yɛlɛ la k'a sɔrɔ yen n'i y'a mɛn tubabuw ye babili ka sitaduni in to yen nin b'u bolo ka na k'a ye sonyɛni kɛ nson fana nan'i sigi o don adamadenya ni bi tɛ kelen ye adamaden tun bɛ miiri i kɔ la i danbe mɔgɔw tun bɛ miiri o la adamaden tun b'a yɛrɛ faga k'a fɔ k'a fɔra o ka fisa ale ma k'a fɔ ko faso kɔnɔ k'ale ye sonyɛni kɛ maa tun b'a yɛrɛ faga a b'o kɔrɔ dɔn k'a fɔ k'a ye jɛnɛya kɛ kana adamaden bɛɛ kɛ warabilen o ye nin wagatinin de ye koyi mun de y'o kɛ de an karamɔgɔ kana bonda dayɛlɛ n'i ye babu dayɛlɛ babu bɛ fɛrɛ kojugu ayiwa an ka min y'o kɛ yɛrɛdɔnbaliya fili yɛlɛma maa ka fili i yɛrɛ ma mun na anw bɛnna cɛkɔrɔba minnu ma ala y'an don minnu garisɛgɛ la walahi anw baw tun tɛ taa sugu fiyɛ la u sitan na sa wallah an ka du kɔnɔ bulon fila de tun bɛ yen bulon an bɛ sigi bulonma min kɔnɔ ni b'o ye ɲɛfɛ bulon wɛrɛ tun bɛ yen mais a tɛ don yen an baw de tun bɛ yen u tɛ bɔ ka taa yɔrɔ si u tɛ taa sugu la anw balimamuso si ma taa sugu la ka taa feere kɛ cɛ de tun bɛ taa na san cɛw de tun bɛ taa na san ni dugu jɛra u b'a f'u ye u bɛ taa na san ka na n'a ye o don na min bɛ dun o nafa tun bɛ anw kan o de kɛnɛya b'anw na ka tɛmɛ aw sitandenw kan i y'a faamuya fili yɛlɛma ye jumɛn ye o cɛkɔrɔba minnu tun bɛ mara kan k'a kɛ ala ye fɛn dɔ fɔ alimawutu walhaya kullu nafsin za'iqatul mawti cɛkɔrɔbaw ye anw minnu sɔrɔ u ye sariya sigi an kan jeni ka sariya ala ka sariya anw ka cɛkɔrɔbaw y'o sigi an kan ka fara adamadenya ka sariya kan adamadenya ka sariya o don bamakɔ sigi n fɛnw bɛɛ ye sigi n fɛ de ye u bɛna sigi minnu fɛ dɔw b'a la olu yɛrɛ tun tɛ seli nka u fɛ yen hɔrɔnya sariya b'u fɛ yen hɔrɔnya parce que maa tun b'i den don o don kama i b'i den ladabo ko saba kama a fɔlɔfɔlɔ i b'a ladabo diɲɛma in ɲɛduna dɔ bɛ yen o bɛ k'e la sisan o fɔlɔ waati o tɛ kɛ o a kana o ɲɛduna ɲɔgɔn kɛ kɛnɛmamɔgɔ la n'a y'a k'o la o y'a ka laharata ye o y'i bolo bɔlen ye den na i bɛ den ladi a kana jɛnɛya kɛ n'a ye jɛnɛya kɛ o don fɛn dɔ tun bɛ yen fɔlɔmɔgɔw bolo u b'a fɔ dɔw ma ko dana n'o bilar'i la bolo wɛrɛ nin ye bolo wɛrɛ nin ɲini k'i furakɛ o y'u denw kisi k'u lasiran walimusow ɲɛ n'o ye k'u lasiran cɛkɔrɔbaw dɔgɔyali ma dɔw da yɛlɛmana tɔn fɛ ka taa i tɔn na k'i da yɛlɛma ka t'i tɔn na mun na i ye kuma fɔ mɔgɔ dɔ ma min man kan ka fɔ a ma o don a dalilu bɛ yen ko maa tɛ bere t'i bolo ko wulu k'i kin ayi a dalilu bɛ yen hali sisan a dalilu bɛ yan dalilu minnu bɛ yen o bɛ yan nka sa adamaden de kɛra fugari ye adamadenw ye ala ka sira bila ka sariya bila anw denw minnu fɔra faw kɔ anw kɛra den lankolonw ye maa lankolonw an y'an musow bila k'u ka bɔ ka taa sugubiya la ko fila don muso ɲɛsiranya walima tɛgɛlankolonya mun don cɛkɔrɔba minnu tun bɛ yen tɛgɛlankolonya t'olu ta ye koyi olu tɛ o bɛ ala nɔfɛ ala fana y'u ka hakɛ dɔw ye min bɛ dun don min ala b'o na n'o ye k'o d'u ma o hakili sigilen b'o kan ne ka du kɔnɔ e fa ka du kɔnɔ moriba minnu bɛ yen o kelen kelen bɛɛ ka du kɔnɔ a bɛɛ tun bɛ ten denw ni mɔdenw nana an bɛɛ kɛra fugari ye an ye ala ka hakɛw tiɲɛ ala ka hakɛ tiɲɛni ye jumɛn ye an ye musow bila k'u ka bɔ k'u ka sira labila u ye
Seydina Ali ko n'i ye sibiriɲɛ kelen fɛrɛ di muso ma a bɛ san kelen fujuni don i kan sibiriɲɛ kelen fɛrɛ n'i y'a di muso a bɛ san kelen fujuni don i kan o tuma n'i ye sibiriɲɛ tan n'a ma dun o ye san 100 de ye olu min bɔra kala bila sa ko taara ka dan kɛ manamanakan bɛ f'i ye min ɲɔgɔn kun se k'a fɔ e bolo i faw ye manamanakan bɛ f'i ye min a tɛ ku i ko ɲɔgɔn fɔ i kɔrɔ ye ayiwa i ye ko tiɲɛko ye sa wa i ye ko kun porokoto cogo ye sa wa ka na diɲɛ kɛ sisan foyi ma nɔgɔ nin don dugu nisɔngɔ bɛɛ du kelen nisɔngɔ bɛɛ tun tɛ tɛmɛ dɔrɔmɛ kelen ni tila kan u bɛ dɔw minɛ k'u don kaso la k'u sigi a kɔrɔ nka o don hɔrɔnya dafalen bɛ dɔw bɛ t'u denw tɔnɔmada dɔrɔmɛ 2 kunkɔrɔ ka di hɔrɔnden tɔnɔmada dɔ bolo a bɛ baara kɛ dɔrɔmɛ 2 kunkɔrɔ dɔrɔmɛ 2 min b'i bolo sisan dɛ o dɔrɔmɛ 2 kelen don komi fɔlɔ barika tun b'a la anw jasira ala ye barika bɔ wari la ka wari jasi an bolo anw jasira ala ye barika bɔ wari la ka wari jasi an bolo n'o tɛ fɔlɔ n'a kun fɔra ko karisa ye dɔrɔmɛ 1000 sɔrɔ u tun b'a fɔ ko karisa ye banin kan don juru la 1000 sɔrɔli k'a ye banin kan don juru la 1000 ye mun ye bi e ka nasɔngɔ o b'o bɔ yɛrɛ bɔn kow tiɲɛna a ma tiɲɛ gansan dɛ anw de ye ala tana tiɲɛ anw de ye ala tana tiɲɛ n'an ye ala tana tiɲɛ parce que a ko ولقد أرسلنا إلى من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين أقول لك كلام أقول لك كلا شامان شيكا كونيه كتام مانتون شامان ما أني مانتون ني بنا جلون ني فانتانيا جلون يه كولادي أدورا ونسكي دمكشي كتوبي كنا أمم mami nanga la zabana na nuku yo damagashi masa o makede duskun de jara shetane be baraju mi ga ke shetane ya masruye eren alati jinaya kay o do nga chobo ko be mo la sra wal muso ni nyo fora musabi aboro la ango ngwante farala ko baste na fe wera dawma sida na len flani abe jina kile ko folay abe jina kile ko roy ka doko jere mandi alay fa ya fa qur'an ko no suratu an-nur ko wal yasta'ti fil ladina la yajiduna nikahan hatta yughnihum Allah min fadlihi ma min nalama furufan bima nima furufan soro ko i somi ni kana jene ke fa la kata musofuru war bima musabbi ite wari rabo musobitu yira shuila e akilla kibe kam minge ko yi kecce yani ka dawlay o yi ishi to baninde o yi ika fuariya to de o yi inna gashito de bijene minke inna gashito do yoy alman shara silma min be ni adama den ba do kini ala be nyofe ko chamam be sidoke bot itoke angata nanga wala dai nanga wala da tawfai una to musabu wa garari sudadun usere stadun non nzonge itobola ko ale tamalo aben numbolo be ga goshi zonge itobola bro ki bole bro kati ishuru stadun jiro nzonge saru bolo odo to o de bia ma ka sai bolo numbol ba ton na kana kanu nyefo o buta yoro mi comme yoro do ni ndo ife o folo tikile la nu seroma o bu so kata kubela o mena to na fo oye aywa jamati ga do am yenzo no mena ndo to asara mulo da o buta fo to o yechi woni olu kumina minga mo nyi no ko numbol ba ton ko ala tiri ko bo ko atudi ala tiri ablata ni ma ablata ko dona fara ko ga ablata ale ka kumina minga o tentu min do no bulu sa o bina singa ta fendi ni fasola kana ko ke soro fen ko di no be di to uma o be kishi jomi mani ala ka ke nyo fe sininti tay sinde ma shi tay sini ala de tay nyete ma tay nyi ala de tay ne bo fiet ma ben
o kɔni a dɔn k'a fɔ diɲɛ tɛ maa ta ye diɲɛ ye ala de ta ye kana siran maa si ɲɛ wa kana nkalon tigɛ maa ye kana tamaki maa la n'a bɛ min kun ala de b'a jagoya a b'a d'i ma e tɛ o maa bɛ siran maa min ye i b'o sɔn i bɛ siran maa min i bɛ siran maa min ye i b'o sɔn dɛrɛ n ko dɔw bɛ yen u bɛ n dɔ y'u kunkolo o wari d'i ma ko hali maa sera k'a sa tɔɔrɔ ma ala kɛra ko sɔnni fɛn min ka jugu o y'o de ye ka siran maa ɲɛ ka fɛn dama ala an kisi a tɔɔrɔ ma o mɔgɔw bɛ yen ala kana an ko ye maaw k'i ye k'a fɔ ko karisa ala jɔn ye ka t'i sɔn karisa bɛ kuma fɔ ala kama ka t'i sɔn karisa bɛ baara kɛ ala kama k'i sɔn ninnu de ye sɔnni fɛnw tanunen ye ala m'o kɛra n'o ye o de kosɔn maa ka ɲɛ i ni ala cɛ la